Dangoroba ka kɛnɛ kan bi a ka jɛmukan kɛnɛ kan a tun famana a ka dɔnnibaa min ma jiri karamɔgɔ Adama Daw. Adama i ɲantuma. Alhamdulillah. Kala tile fila ye. An bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barika da. Alahu taala min ye bi yira an na ka sɔrɔ an ma fɛn di Ala ma. Alahu akbar. A ma yira minnu na don olu yɛrɛ ma foyi kɛ Ala la. Siga t'o la. K'o bɛɛ bɛ fara Ala de yɔrɔ. An bɛ Ala fo ka e yɛrɛ fo i ka cɛsiriw la ka an filɛbagaw fo Tiɲɛ don. ka an lamɛnbagaw fo Tiɲɛ don. ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu ɲini jamanadenw fɛ k'a ɲini Ala fɛ san kura min jɔtɔ filɛ Ala k'a kɛ gɛrɛsɛgɛ san ye Ami yarabi. Ala k'a kɛ kɛnɛya san ye Ami yarabi. fitinɛ min b'an ka jamanaw kɔnɔ Ala k'a kɛ fitinɛba san ye Ami yarabi. Ala k'a kɛ lafiya san ye Ala k'a kɛ nisɔndiya san ye an bɛ samiya de kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ji nafama d'an ma Tiɲɛ don. Ala k'an kisi samiya in balawu ma Ala k'an kisi a kasaraw ma Alahu akbar. Ala k'an kisi a fiɲɛ juguw ma Ala ka sanji nafama di Tɛ tɛmɛ o kan. Alahu taala sɔn. Adama Daw bi bila ka suma tere ka jugu maaw kun famana i ma bi an bɛna don an ka fayida kɔnɔ. Kosɛbɛ. An bɛna fayida fɔlɔ min laɲini kɛ i fɛ o ye tiriki ye. Tiriki bɛ se ka adamaden mako dilan sira jumɛn fɛ. Alhamdulillah. An bɛ Ala fo ka segin ka Ala fo. Tiɲɛ don. Alahu taala min y'a latigɛ an ka sigi yan. I ye yiri min ɲininkali kɛ tan yiri don yiri min n'a nafa ka bon kosɛbɛ. Tiriki. Tiriki. Parce que n'i ye tiriki yɛrɛ ta k'a lajɛ fu b'a la mais ŋɔni b'a la. O don. Tiɲɛ wa. donc n delila k'a fɔ n ka kumaw kɔnɔ n ko n'i ye diɲɛ yiri bɛɛ fara ɲɔgɔn na n ko yiri saba don yiri min bɛ yen n'a bi bana furakɛ ni fu b'a la o ye tiriki ye. O don. Tiriki bi bana furakɛ. Siga t'o la. ne balimakɛ n'i siranna dabali ɲɛ n'i siranna kojugukɛlaw ɲɛ i bɛ tiriki bɔlɔ ɲini a bɔlɔ yɛrɛ tɛ i b'a lili fitinin ɲini k'a kɛ miniɲa golo kɔnɔ k'a tu k'a bila i cɛ la yanni lahara jɔ don cɛ dabali o dabali bɛ da bolo la a t'i minɛ n'i ye nin tu k'a don i cɛ la ni fɛn o fɛn ye sɔrɔ dugukolo sanfɛ i n'u ka kan Alahu taala de y'o k'i ye mɔgɔ ye. Alahu akbar. o diriki kelen n'i siranna ko fanga dɔgɔya b'i la walima cɛya ko problème b'i la i b'i jija ka diriki ladɔn bɔ fali dɔ bɛ yen an b'a fɔ ko balabilen fali bilenman dɔ bɛ yen i b'i balabilen bo tɔmɔ ka taa fala diriki ladɔn kan k'a susu ne balimakɛ to k'i cɛya wusu n'a ye a bi fanga sɔrɔ wa i hakili bɛ a ka kɛ cogo min na a bɛ tila ka kɛ ten diriki b'o kɛ. Alahu akbar. i y'a faamu Tɛ tɛmɛ o kan. n'an bɔra o yɔrɔ la an bɛna daga kelen di maaw ka hakili to la parce que ko caman bɛ an fɛ yan fɛn o fɛn mana yen sɔrɔ i yɛrɛ hakili bɛ se k'a minɛ ko mɔgɔ jugu don o don. ka sɔrɔ siri ye saba de ye. Tiɲɛ don. Ala ka siri bɛ yen i yɛrɛ ka siri bɛ yen ani mɔgɔ jugu ka siri bɛ yen donc siri ma dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na ni siri o siri sɔrɔ a kɛra i yɛrɛ ka siri o a kɛra mɔgɔw ka siri o a kɛra Ala ka siri o pour que Ala ka se ka hinɛ na ka siri in tigɛ i bɛ diriki bɔ kuru 7 n'i y'a bɔ kuru 7 i bɛ jija ka taa don daga la k'a tobi k'a mɔ kosɛbɛ e ka yɛlɛ fɛn dɔ sanfɛ i k'i ko a la n'i y'i ko a la k'a ban i bɛ sigi ka Ala filɛ ni fɛn dɔ bɛ fɛn dɔ kɛ e b'o dangali. Lawakɔ tɛ tɛmɛ o kan. Ni sanga kɔnɔ aw minnu b'a la k'a ka jɛmukan lajɛ dɔɔni so ka foli ta ka di aw ma n'an mako bɛ jiri karamɔgɔ Adama Daw ka nɛgɛjuru sira la a bɛ se ka ta an ka ja dugu ma. Adama Daw anw bɛɛ bɛ lemurukumuni kɛ an ka kafew la an bɛɛ bɛ lemurukumuni min bɛɛ ko ko lemurukumuni ka ɲi e bɛ se ka fɛn wɛrɛ jumɛn fɔ an filɛlibagaw ye bi lemurukumuni kan min bɛ se ka mako ɲɛ maaw ye maaw tɛ min kalama. n'an ye lemurukumuni yɛrɛ ta k'a lajɛ lemurukumuni de ye yiri ye yiri min ni tubabu de nana n'a ye a lamɛn dɛ tubabu nana ni lemurukumuni ye fɔlɔfɔlɔ an ka kɛlɛcɛfarinw kun ka farin farafinna kun bɛ dɔɔni sɛbɛ kɛ mais tubabukɛ bɛ siran farafinna ka dɔɔni ɲɛ a bɛ lemurukumuni kɛ k'a fan bɛɛ mɔ ka sɔrɔ ka taa farafin masakɛ fo ne balimakɛ n'i ye lemurukumuni mɔ i yɛrɛ la dabali o dabali ka farin n'i tɛgɛ donna a tigi bolo dabali in tɛ se ka fɛn k'i la
lemurukumuni b'o kɛ Allahu akbar lemurukumuni yɛrɛ ye yiri ye maa min bɛ lemurukumuni ladɔn fara ka lemurukumuni ladɔn bɔ k'a fara yiri dɔ bɛ yen an b'a fɔ ko ŋɛɲɛkan n'i ye lemurukumuni ladɔn ɲami ŋɛɲɛkan ladɔn na ka to k'a don ji suma na k'a ko mɔgɔw dalen ne balimakɛ dabali tɛ dɛ y'a dɔn dabali min ka jugu ni dabali bɛɛ ye o ye cɛ bi saba dabali ye hali n'u ye i baara ka taa i bila kaburu kɔnɔ o ye dabali kelen b'i bila Allahu akbar lemurukumuni b'o kɛ Allahu akbar o lemurukumuni kelen bon dɔ bɛ yen a bɛ adamaden sɔrɔ ni bon ye adamaden sɔrɔ i bɛ mun kɛ i bɛ lemurukumuni ɲini ka na ka wo bɔ a la n'i ye wo bɔ a la sa mais i bɛ taa jɔ bonda la k'a fiyɛ n'a fiyɛ y'a sɔrɔ dɔrɔn dabali tiɲɛna bonda la ne ma yɔrɔ in faamuya voilà i n'a fɔ joli jugu dɔ bɛ yen ni bonda don e y'a furakɛ n'a sɔrɔ dɔ y'i bon ka joli jugu dɔ bɔ i la voilà ayiwa e y'a furakɛ ka dɛsɛ ka somɔgɔw kɛ ka dɛsɛ ka karamɔgɔw kɛ ka dɛsɛ i bɛ lemurukumuni tigɛ ka taa wo bɔ la n'i ye wo bɔ la sa i bɛ taa kɛ ni joli jugu ye i b'a fiyɛ fiyɛ tɛ bɔ lemurukumuni bara la ka don a la a banna pewu ne balimakɛ an ye mɔgɔ minnu furakɛ ni dan t'a la Allahu akbar dabalibana Allahu akbar a b'a ba pewu subhanallah donc ni mɔgɔ min siranna fana bana dɔ bɛ yen a bɛ adamadenw sɔrɔ ni dɔw ko joli sira kan joli sira bɛ kan i y'a faamu joli sira kan bana mana mɔgɔ o mɔgɔ sɔrɔ i bɛ lemurukumuni lili bɔ n'i y'a lili bɔ i bɛ taa tobi fo a ka mɔ kosɛbɛ parce que yɔrɔ dɔ bɛ yiriko la yiriw tɛ ka mɔ maanifinw bɛ yiri balabala n'a wulila dɔrɔn u b'a jigin ne balimakɛ n'i ye yiri kɛ ten i tɛ yiri nafa sɔrɔ i bɛ yiri tobi ɛri 4 ɛri 5 n'a mɔna o la i bɛ sɔrɔ ka yiri kɛ parce que fɛn dɔ de bɛ yiri la o ji de bɛ bɔ ka don furaji in na o de bɛ bana faga mais n'i m'a tobi ka mɔ i b'a ye e kɔni bɛ fura kɛ nka i tɛ se ka fura nafa sɔrɔ wulibali don donc fo mɔgɔ ka hakili to o la n'i ye lemurukumuni lili bɔ k'a tobi k'a mɔ ka to k'a min k'a ko ne balimakɛ hali n'a y'a sɔrɔ pasabana b'i la ka fara joli sira kan bana kan a b'i bila lemurukumuni de b'o kɛ donc lemurukumuni ye yiri ye yiri min n'a ma dɔn n'a dɔnna dɔrɔn kamanagan dɔw banna o b'o ban Allahu akbar a tɛ tɛmɛ o kan jiri karamɔgɔ Adama Dawu ka foli ta ka ɲɛsin ma nin kɔfɛ an bɛna tomi na dɔw bɛ tomi jalan min dɔw yɛrɛ bɛ tomi kɛlen dabilenni a dilannen a dilannen dɔw b'a dilan k'a feere maaw ma tomi bɛ se ka mun ɲɛ adamaden ma tomi ye yiri ye yiri min ni ala ye farafinna laja kojugu ala ye farafinna laja dɛ tomi tɛ yɔrɔ dɔw la o ne balimakɛ an b'a fɔlɔ tomi lili de la a niri la lili ni siri bɛ mɔgɔ la maa min gɛrɛsɛgɛ jɔ la fo a bɛ ɲini ka boli a fɔ a ye ko Adama Dawu ko a kana boli sa ko a ka taa tomi lili bɔ bɔgɔ fara in a k'u siɲɛ k'u to bɔrɔ sanfɛ n'a y'o to bɔrɔ sanfɛ ko a ka digiɲɛ ɲini fɛn min tɛ jɔ Alahu Taala ka dugukolo sanfɛ o ye digiɲɛ de ye a bɛ tomi bɔgɔ fara in ani digiɲɛ forogo ɲɔgɔn fɛ a ka mugu dɔɔni ta k'a kɛ nɔnɔ na k'a yɛlɛma koliji la yanni lahara jɔ don cɛ ni Alahu Taala ma ni minɛ a la dɔrɔn gɛrɛsɛgɛ tɛ jɔ tugun tant que digiɲɛ ma jɔ gɛrɛsɛgɛ tɛ jɔ a k'o kɛ o tomi kelen cɛya ko bana bɛ maa min na i bɛ tomi lili bɔ ka jija ka gele lili bɔ yiri fila tɛ yan i bɛ nin yiri fila in i b'a lili bɔ ka fara ɲɔgɔn na ka taa susu ka jalankɔgɔ k'a la ka ɲamakubara k'a la ka ganifin k'a la ne balimakɛ n'i b'a fɛ a ka faraya kosɛbɛ i bɛ layi dɔɔni k'a la layi man ɲi dɛ cɛya fura dan don ayi n ka cɛya fura dan don ne yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ a ye nin kɛ n'i ye nin kɛ a bɛ langali i y'a faamu o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen anw fɛ miyankala fɔlɔ n'i y'a ye mɔgɔw tɛ se ka bange kɛ ka ɲɛ fɛn dɔ bɛ yen ka den sɔrɔ ka ɲɛ an bɛna ɲɛfɔ mɔgɔw ye a walawala mɔgɔw ka hakili to a la o ye fɛn fasugu jumɛn ni muso kɔni jiginna an ka cɛkɔrɔbaw tun bɛ taa tomisun duguma ka taa tomi furaburu bɔ k'a fara bɔ ka sɔrɔ ka bɛlɛkɛsɛ 4 tɔ ma tomisun duguma ka taa to jigibaatɔ ka daga la a b'a
tobi k'a mɔ kosɛbɛ a bɛ to k'a min a bɛ to k'a ko ne balimakɛ i bɛ fɛn bɛɛ mɛn o tigi la ko fo kuru b'a kɔnɔ e b'a dɔn min bɛ kuru bila muso kɔnɔ e b'a dɔn nɔgɔ bɛɛ tɛ bɔ anw fɛ yan sisan o bɛ furakɛsɛw kɛ ka nɔgɔ ninnu kalami walima k'a kɛ ka jolisiw kalami joli bɛ tigɛ joona ka sɔrɔ nɔgɔ ma bɔ o laban ye kuru b'a kɔnɔ a caman bɛ yen ni muso bɛ kɔrɔ senfagabana b'a minɛ pasabana b'a minɛ senkumadimi b'a minɛ foyi t'a se mɔgɔ ma ni nin tɛ ne balimakɛ ni maa o maa ye nin kɛ to min na o don e b'a dɔn ja yiri ka ɲi o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen o tomi kelen ni muso min bɛ yen a tɛ den sɔrɔ fiyewu i b'a fɔ a ye ko adamadaw ko a ka tomi kisɛ ɲini a kisɛ den kisɛ finman dɔ bɛ tomi kɔnɔ ko a ka n'a bɛ jour la ko a ka kelen pe ɲami to la a ka kun n'a y'a fila kun a bɛ filani kɛ n'a y'a den kelen kun ko adamadaw ko o koli tɛ ban den b'a kɔnɔ wa a b'a den tɔgɔ da adama n'a den tan kunu dun ne m'o f'i ye dɛ ayi m'o fɔ o cɛ ye o tuma ka foli ta ka ɲɛsin aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma i b'a la ka yɔrɔ min fɔ tantɔ an bɛ to muso ka côté la muso dɔw ka jigili ka gɛlɛn kosɛbɛ alihamudulilayi dalu jumɛn bɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka muso ka jigili teliya ne balimakɛ ne delila ka kuma dɔ fɔ n ko an ka jamana ninnu an ka jija an ka kuma bila an ka baara kɛ o tiɲɛ waatiw de bɛ tiɲɛ yira walahi o tiɲɛ adamaden i mana kɛ baara o baara la jija i ka kɛ baara in kɛbaga sɛbɛlama wallahi diɲɛ développé la adamadenw kan ka sɛbɛ sira ta fɛn min sɛbɛkɛlaw tɛ ka ɲɛ sɔrɔ diɲɛ na jango maa min bɛ tulonkɛ kɛ wallahi an ka tulonkɛ ka bon n'an ka sɛbɛ o tiɲɛ ne balimakɛ ne adamadaw filɛ Alahu taala sɔnna an ye fɛn caman kalan nka walayi i tɛ taa ne ka so fiyewu ka taa ne sigilen sɔrɔ ni n tɛ baara dɔ la a ye baara kɛ baara de ɲɔgɔn tɛ yen karamɔgɔ si kana ye nɛgɛ ko n bɛ nafolo baara k'i k'a di yan ka sɔrɔ i tɛ baara la dɛ ayi dɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye ayiwa n'i tɛ fɛn na i tɛ fɛn sɔrɔ siga t'o la baara de bɛ fɛn sɔrɔ dɛ wallahi siga t'o la adamaden an bɛ yiri ko ka cɛsiri an ka baara la an bɛ sɛbɛn labɛn ka nasiw mɔ ka cɛsiri mɛ an tɛ nin kɛ ka sigi dɛ n'an ye ɲɔgɔn nɛgɛ ko n'i ye nafolo baara kɛ ko i bɛ wari sɔrɔ k'a sɔrɔ i tɛ fɛn na i tɛ fɛn sɔrɔ dɛ donc an ka tiɲɛ fɔ adamadenw ye an ka mɔgɔw kɔlɔsi k'u bila baara la k'u bila sɛbɛ sira kan an bɛ diɲɛ min na cɛsiri de ɲɔgɔn tɛ yen i mana kɛ diɲɛ baara o baara la i cɛsiri n'o kɛra ni ala ka dɛmɛw farala yen i bɛ yelen sɔrɔ nka ka taa sigi kumaba fɔ ni fɛn ninnu na an bɔra o tile la tiɲɛ don waatiw dɔrɔn de bɛ tiɲɛ yira i bɛ se min na cɛsiriw fɛ ban siga t'o la aw b'i ye an ka don fayida kɔnɔ ni ala sɔnna ayiwa ne balimakɛ muso min bɛ yen ni jigili ka gɛlɛn o ma a ye adamadaw lamɛn ni ala taala sɔnna n'u ye nin lamɛn k'a kɛ muso si tɛ kamanagan tugun jigiliko la ne yɛrɛ filɛ adamaden i bɛ dɔɔni sɛbɛlama dɔn i yɛrɛ ka kɛ le la jiri karamɔgɔ adamadaw i y'a faamu ne balimakɛ ni muso lasirila ka se kalo 3 kalo 4 i b'a fɔ a ye ko adamadaw ko a k'a ka yiri kota kɛ baro ye baro yiri dɔ bɛ yen ko baro ne balimakɛ muso o muso bɛ baro ko a lasiritɔ fɛn 3 bɛ yen o tɛna na a fɔlɔfɔlɔ a fari tɛ faga a filanan a tɛ fɔnɔ a sabanan fari gbamisɛn t'a la i y'a faamu wa den fana bɛ kɛnɛya i bɛna jigin ka bali mɔgɔw la an ka nin yiri sɛbɛn in fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka kɛ bon ne ye dɔw fana lamɛn olu ko ni yiri tɛ ko foyi fana tɛ dilan ne adamadaw fana ko ni yiri tɛ yɔrɔ min na don Tombouctou, Gao, yiri tɛ yen Kidal, olu bɛ kɛ cogo di Faransi olu bɛ kɛ cogo di pour que i ka yiri yɛrɛ ye yɔrɔ dɔ la fo i ka avion ta de walima ka taa san yɔrɔ dɔ la jago sa la a jalan d'accord donc dɔnni min b'an bolo kiraw ka dɔnniw de b'an bolo an ka jija an ka dɔn ninnu kala ka ɲɛ ka tila ka dɔn ninnu kɔrɔ dɔn wallahi mɔgɔ caman bi kalan kɛ o tɛ kalan yɛrɛ kɔrɔ dɔn ne balimakɛ ne ka cɛkɔrɔba dɔ ko yanni i ka kɛ dɔnnikɛla ye ko o y'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ de dɔn fɔlɔ o tiɲɛ dɔnnikɛla bi fitinɛ de ba dɔnnikɛla tɛ fitinɛ wuli wallahi o tiɲɛ ne balimakɛ o tiɲɛ an ka jija
an ka fɛn fɔ adamadenw ye u bɛ se ka nisɔndiya ka fɛn min kɛ ka nisɔndiya u ka so ka tila ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ k'u to u ka so ka tila ka kɛnɛya k'u to u ka so n'o kɛra hali n'u m'an fo ala bɛ baraji d'a ma nka ka taa sigi kuma fasugu dɔ la nin yɔrɔ in na n bɛ n ka karamɔgɔ dɔ fo yan kabi anw fitinin anw b'a lamɛn n'o ye Sikasokaw ka Karimu Sanɔgɔ ala k'an nafa n'a barika ye nin ye dolo karamɔgɔ dɔ ye cɛ belebele don e delila ka Karimu ka itaziw ye wa a t'a yira réseau la a t'a yira voilà ninnu de ye dɔnnikɛla ye ka courage di denmisɛnninw ma u ka baara kɛ ka cɛsiri Alahu Taala b'u dɛmɛ siga t'o la nka nin bɛ n bolo dɔnnikɛla mankanninw ye i y'a faamu ni e ko mobili bɛ e bolo wa min ye mobili dilan o b'a yɛrɛ faga min kɛra sababu ye ka taa mobili yɛrɛ wari di e ma o b'a yɛrɛ faga donc an ka bɔ ko dɔw kɔnɔ an ka sira jɛlenw ta maa min b'an lamɛn hakilitigiw de b'an lamɛn maa min b'an lamɛn kodɔnnaw de b'an lamɛn i m'a ye bi bi in na tigɛli kɛra mɔgɔ min na diɲɛ kɔnɔ o ye kodɔnnaw de ye hali n'i yɛrɛ ko an ka taa kodɔnnaw fɛ o b'a fɔ hali bi i b'o kow kɔnɔ mais mun nana n'o ye k'a sɔrɔ dɔnni o dɔnni bɛ an bolo kiraw ka dɔnniw don kiraw ye dɔnniw kɛ k'u yɛrɛ mako dilan ka sɔrɔ k'a dilan k'a bila anw ɲɛ ko an k'a ta k'an yɛrɛ nafa n'a ye nka an ye dɔnni sira bila k'a kɛ kumaba fɔ ani waso ɲɔgɔnna ye ne balimakɛ kodɔnna yɛrɛ mana kɛ nin kuma in fɔbaga ye minnu tɛ kodɔn aw mana o ta kɛ waso ye fantan bɛ kɛ cogo di o ye jigitigɛ ko ye an ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ an ka sira sɛbɛnw ta an ka kuma ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don mɔgɔw ka kalanyɔrɔw tɛ kelen ye mɔgɔw ka faamuyaw tɛ kelen ye ni min tɛ min dɔn a ye kuma ɲɔgɔn fɛ o k'a kɛ ka ɲɛ o ka fisa an ka taa yɛlɛ diɲɛ réseau la ka ɲɔgɔn lajaba n'i bɔra nin ko ninnu na donc n bɛ Karimu Sanɔgɔ fo a ka cɛsiriw k'a ka kalandenw bɛɛ fo a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiriw la ninnu de ye dɔnnikɛlaw de ye u ye mɔgɔw bilasira u ye mɔgɔw dɛmɛ u yɛrɛ ka se la ala k'u mɛn an kɔrɔ ala k'u mɛn an kɔrɔ ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di merci beaucoup jiri karamɔgɔ Adama Dawo an bɛna an ka fayida laban na Sikaso ye sɛnɛ dugu de ye nin waati in na samiya de bɛ yen dalilu jumɛn bɛ yen ka di sɛnɛkɛlaw ma alihamdulilayi yanni an ka dalilu di sɛnɛkɛlaw ma an bɛ dalilu dɔw d'u ma min b'u bɛɛ i mana kɛ diɲɛ ko o ko la jija aw ka bɛn o ko kɔnɔ i mana kɛ diɲɛ ko o ko la jija aw ka bɛn sɛnɛkɛlaw sotigiw dutigiw ni maa min t'a fɛ i ka ga ka yɛrɛkɛ fiyewu yiri saba bɛ yen i bɛ jija k'aw yiri saba in bɛɛ kuru saba saba bɔ a bɛ taa bɛn kuru 9 de ma i b'u kuru 9 de don daga la k'a tobi k'a ko k'a min i n'i ka denbaya bɛɛ ni Alahu Taala sɔnna foyi t'aw fara a yiri fɔlɔfɔlɔ ɲama n'aw ye ɲama bɔ ɲama ye yiri min ni fu b'a la i ka baarakɛlaw bɛ ɲɔgɔn minɛ a yiri filanan gunjɛ n'i ye gunjɛ bɔ kuru 7 k'a fara ɲɔgɔn na i n'i ka dudenw aw kɔnɔ bɛ jɛ ɲɔgɔn ye a sabanan u ye zɛrɛ ni jɛ de ye n'i ye zɛrɛ ni jɛ fara nin yiri fila in na k'a tobi k'a ko zɛrɛ ni jɛ b'aw gɛrɛsɛgɛ de ɲɛ ne balimakɛ aw bɛ sɔrɔ kɛ ka tila ka ɲɔgɔn minɛ ka tila ka kɛnɛya ka tila ka dawula sɔrɔ jɔnni ko yiri tɛ tiɲɛ yiri ye tiɲɛ an ka cɛsiri an ka yiri sɛbɛlaman di maaw ma maaw ka se k'u yɛrɛ mako dilan ka tila k'an fo n'u ye min sɔrɔ o b'an sɔn mais an kana sɔn habada ka don ko dɔw kɔnɔ min bɛ na ni fitinɛ wɛrɛ ye donc nin yɔrɔ in na an b'an ka faamaw fo